An balimaw aw bisimila Maliactu don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya m'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ octobre kalo tile 17 kɔnɔna la. An ka finitigiw ye dankari kɛ jatigɛwale tabaga dɔw la Gourma. Kibaruya min sera ma o yɛrɛ ka fɔ octobre kalo tile 17 kɔnɔna la. Tombouctou kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu la n'u b'o wele ko Gourma. A yirala ka fɔ an ka finitigiw ani Faransi finitigiw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taga jatigɛwale tabaga dɔw ka dagayɔrɔ kɔni ci yen nɔ. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko nin wale in kɔni kɛra sababu ye ni marifa ci kɛra nin fan fila ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Ko nka fɛn min y'an ka finitigiw ye olu kɔni ye sebaya sɔrɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kan. Wa a yirala k'a fɔ ko jatigɛwale tabaga ninnu kɔni ka fan fɛ ko mɔgɔ 10 kɔni ɲɔgɔnna ni tora nin ko in na. Nka fɛn min y'an ka finitigiw ni Faransi finitigiw ka fanfɛla ye a yirala k'a fɔ mɔgɔ kɔni ma bɔnɛ ani na o yɔrɔ in na. Kibaruyaw y'a yira hali bi k'a fɔ nin ko in sababuya la jatigɛwale tabaga ninnu kɔni ka nin yɔrɔ kofɔlen kɔni cira bɔgɔbɔgɔ. Ko wa fɛn min ye marifaw ye ani bolimafɛnw ko caman fana kɔni minɛna. Hakililajigi la an b'a yirala k'a fɔ nin tɛ nin wale in siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ an ka finitigiw fɛ. Sabula hali a ma tɛmɛ wagati damadɔ kan a yirala k'a fɔ u ye nin wale in ɲɔgɔnna kelen kɔni kɛ Douentza, Hombori ale ni Boulkessi. O wale ninnu fana kɔni senfɛ marifa ani bolimafɛnw kɔni caman minɛna. Wa fɛn min ye jatigɛwale tabaga dɔw ye dankarikɛli olu fana la. Halisa jatigɛwale tabagaw kɛlɛli hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ kunu fɛn min ye kori poste ye jatigɛwale tabaga dɔw kɔni taara bi an ka finitigiw kan yen nɔ. Kibaruyaw y'a yira k'a fɔ kori n'ale ye Yoroso dafɛ dugu dɔ ye n'o bɛɛ kɔni bɛ Sikaso mara kɔnɔna la. Kunu octobre kalo tile 27 kɔnɔna la nɛgɛ kanɲɛ 21 n'o tɛmɛna ni sanga 30 ye wagati kɔnɔna na jatigɛwale tabaga dɔw kɔni taara bi kori poste kan. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ binganikɛla ninnu kɔni tun bɛ moto de la ko wa ko marifa tun b'u bolo. U kɛlen ka na k'u bɛna bingani kɛ sa. Ala barika la o y'a sɔrɔ finitigi wɛrɛw kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɛrɛfɛ olu nana dɛmɛ don poste finitigi ninnu kɔni ma n'o kɛra sababu ye u sera ka bingani bali. An bɛ yɔrɔ min na ko bi an b'a yirala k'a fɔ ni binganikɛla ninnu ma se k'a dɔn fɔlɔ nka an bɛ se k'a sɛbɛntiya aw ye k'a fɔ mɔgɔ si kɔni ni ma to nin wale in na. O kama an ka jamana minisiri n'ale ka baara kɔni bɛnnen don lakana sabatili ma n'an b'a fɔ o ma ko ministre de la protection civile ale y'a yira k'a fɔ k'u ye walew boloda walasa mɔgɔ minnu nɔ kɔni bɛ nin wale in na ka se k'a bolodaw kan ni k'u ɲangi. Kunnafoni wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ m'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ octobre kalo tile 25 kɔnɔna la jatigɛwale tabaga dɔw taara bin kalanso dɔ kan ni ka kɛ sababu ye ka boli ni karamɔgɔ 6 kɔni ɲɔgɔnna ye. Kibaruya minnu sera ma o y'a yira k'a fɔ octobre kalo tile 25 Mopti kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kuriyanze ale ni Mopti kɔni cɛ bɛ taa kilomɛtiri 150 ɲɔgɔnna la. A yirala k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati binganikɛla dɔw de kɔni taara bin ekɔliso dɔ kan yen nɔ. A yirala k'a fɔ binganikɛla ninnu kɔni tun bɛ moto de la ko wa ko marifa tun b'u bolo. K'u selen kalanso in kɔni na u ye fɛn fɔlɔ min kɛ u donna kilasiw de kɔnɔ ni ka kalandenw kɔni labɔ. O kɔfɛ k'u ye karamɔgɔ 5 ɲɔgɔnna minɛ kalanso in na. Kunnafoniw y'a yira hali bi k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni kɛlen ka bɔ Kuriyanze dugu la k'u y'u ɲɛsin a dafɛ dugu dɔ ma n'o ye Ngorondiya ye ka taga karamɔgɔ 1 minɛ yen nɔ fana. A yirala sa k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni ka wale kɔfɛ k'u ye kangarida gɛlɛn kɛ nin dugulamɔgɔ ninnu kɔni ye ko fɛn min ye tubabu ka ekɔliso ye ni faransɛ dɔrɔn de kɔni bɛ kalan yen nɔ k'olu tɛna sɔn o ma fiyewu. Ko wa n'u ye kalandenw sigi kuma o kuma k'a fɔ k'u bɛna tubabu kalan de kɔni k'u kun k'olu bɛ segin ka na. Kunnafoniw y'a yira hali bi k'a fɔ kunu ko karamɔgɔ 1 labilala karamɔgɔ minɛlen ninnu na ko sabula jabɛti b'ale la. An bɛ yɔrɔ min na ko bi nin wale ninnu kɛbaga kelen kɔni ma dɔn fɔlɔ nka an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye sɛbɛn dɔ bila min na u bɛ k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ nin wale in kɔn kosɛbɛ ko wa u bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa fɛn min ye nin karamɔgɔ ninnu kɔni tunnenw ye olu ka se k'a ye cogo min na. Hakililajigi la halisa bingani wale hukumu kɔnɔna la kalansow kɔnɔna la an b'a yirala k'a fɔ octobre kalo tile 24 jatigɛwale tabaga dɔw fana taara Banaba kalanso la. A yirala k'a fɔ o jatigɛwale tabaga ninnu kɔni ma kojugu kɛ ka ɲɛsin kalanden walima karamɔgɔw ma nin yɔrɔ in na nka u ye kangari da dugulamɔgɔw ye k'olu bɛ fɛ ka dankari kɛ tubabu kalan de la ko n'u kɔni bɛ fɛ k'u denw kalan k'u k'a kɛ madarasaso ye ko nka tubabu kalan ko n'u kɔni y'u banba o ko kan k'olu bɛ na ko ka kojugu k'u la. O kama o duguladenw y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka fɛɛrɛw tigɛ walasa u bɛ se k'olu ka lakana sabati cogo min na. An bɛ taa kunnafoni kuncɛ an sɔngokaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ octobre kalo tile 24 kɔnɔna la Tesi maire ale kɔni tilala binganikɛla dɔw la yen nɔ. Kibaruyaw y'a yira k'a fɔ maire in yɛrɛ kɔni tun b'a ka mobile de la ko wa a tun bɛ ka yaala dugu kɔnɔna la o sababuya la sa binganikɛla dɔw n'olu fana tun bɛ mobile la ni marifa tun b'u bolo k'u kɔni ye mugu ci ni mɔgɔ kofɔlen ka mobile la walasa ka se k'a jagoya k'a jɔ nka a yirala k'a fɔ sira tiɲɛni sababuya la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ka mobile kɔni cunna dingɛ dɔ kɔnɔ o kɛra sababu ye ni maire kɔni tilala o la. An bɛ yɔrɔ min na ko bi a yirala k'a fɔ maire kɔni ɲuman seginna ka so
nga mɔgɔ minnu ye bingani wale ta ka ɲɛsin ma olu m'a dɔn fɔlɔ. Kibaruyaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa mɔgɔ minnu ye nin wale in ta ka ɲɛsin mairie ma olu ka se k'a minɛ ni k'a ɲangi u ka kɛta la. Kibaruya wɛrɛ min mana b'o kɔfɛ o bɛ lase aw ma wagati nataw la. An balimaw, an sera k'a kunnafoni minnu dalajɛ ka bɛn bi tɛnɛdonya ma o de tun ye nin ye. Aw ni ce a ka kulomajɔ la. Ala k'a dɔgɔkun hɛrɛ d'an ma.